Balma Cherifla jabarani la jebaw ambe aw fuka wale nyumondo ni wati na aw munun soxli banna Cherifla jabarani sanfe jamana en kono jamana en koka aw bismillah ka jamukan kene kono noye Anw Dambe kene bi ambe Konate bula ankramo a Sheikh Mamadou Konate ka wuli ka sama ka se ka ɲininkali kala min be se ka diɲɛ maaw nafa Dambe kene kono inafo alla ɲinina cogo min na yani an ka don korfo kɔnɔna an b'an karamɔgɔ bismillah an b'a fɔ an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jallo an wula ka se ma an ɲɛ b'a la i be daba la yalima sɛnɛ i b'o la halisa an be sɛnɛ na halisa Jallo alhamdulillah jɛnatigɛ waatiw de don sɛnɛ ye fɛnba de anw mɔna a kɔnɔ an bangera a kɔnɔ an mɔna a kɔnɔ wa a ka d'an ye an k'an ka maaya bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ parce que bamananw b'a fɔ ten ko jirikuru mana mɛn ji la cogo cogo k'a tigɛ bama ye o diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ Dambe kɛnɛbaw filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo b'i la a kɛra fama ye o kɛra kosɛbɛ an wulila ka se ma bi an karamɔgɔ fɛn na fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye sinankuya ye an bɛ fɛ k'i ɲininka sinankuya fɔlɔ jɔyɔrɔ jɔn tun b'a la an ka jamana in kɔnɔna na bon ala folen kɔfɛ ani ala barika dalen kɔ ka sɔli caya ala kira kan ka aw yɛrɛ fo k'aw barika da ka émission in kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an ɲɛmɔgɔ ani an kuntigi adamadenya dilan sira kan maaya dilan sira fo ka taa se diinɛ ma an karamɔgɔ Usmani Cherifla Dana Haidara k'a fo k'a barika da kabini bugudala y'a fɔ a ka so ka foli di an ka diinɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛ an balima minnu taara hiji la u bɛna dugawu mun kɛ u yɛrɛ ye ani u bɛ min kɛ faso ye ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Jalo aw ka kuma in komi aw ka baara waatila baaraw de don n'o tɛ aw ka émission in yɛrɛ dama a ka kan an ka kuma o kan Anw Dambe mɔgɔ caman tɛ Anw Dambe in kɔrɔ faamu a kɔrɔ ye ko an ka danbe an ka hadamadenya danbe fɛn dɔ bɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɔra an ka dan kɔnɔ a bɛ komi fe ni ko Anw Dambe a bɛ komi ko fe de stop kuma na fe dɔ de mɛnɛnen don an ka maaya bɛ dan o kɔnɔ a ti bɔ o kɔnɔ fiyewu o de Anw Dambe don bon a ka kan yɛrɛ danbe yɛrɛ kuma ka k'a kan mais waatila kow don i da sera min ma ko sinankunya ka kun bɛ min dilan fɔlɔ jɔyɔrɔ min kun b'a la fɔlɔ a n'a bɛ cogo min na bi n b'a f'i ye ko sinankunya ye n'a y'a sɔrɔ adamadenya ni jɔsen don sinankunya ye a sobasima de ye ni jɔsen don sinankunya ye a sobasima ye ni fini don da yɛrɛ fana don a kala gari ye sinankunya ye fɔlɔ sinankunya a ye dilali kɛ minnu tiɲɛna a y'o dilan minnu farala ka bɔ ɲɔgɔn na a y'o fara ɲɔgɔn kan a ye hinɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka tin don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'ale bilara bɛɛ adamadenw bɛ surunya baganya de la parce que jɔyɔrɔ min bɛ sinankunya na n'i y'a dɔn a n'a kɛn bɛ ka bilali kɛn bɛ ka kɔlɔlɔ min lase an ma bi Jalo i b'a dɔn k'a fɔ danfaranba de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ misaliya la an ka kɔrɔnfɛla ɲagaminen bɛ cogo min n'a y'a sɔrɔ ko sinankunya bi ba la maa fila t'u wele ka sigi ka kuma sinankunya dɔrɔn o b'a ko jɔ fɔlɔ adamaden ni mɔgɔw ye ni kɛlɛ donna i ka so i pɛrɛnna n tɛ jɛ ni nin ye fiyewu deli kɛra ka dɛsɛ bɛɛ i ma sɔn u t'i nɛni u t'i juguya u b'i sinɛnkun dɔ de ɲini hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ dugu wɛrɛ de la u bɛ t'o ta ka na o t'i deli dɛ n'i ye kulubali ye kulubali kɛ ni fa de b'i la wa tɛmɛ i ka nin dabila dɛ a b'a filɛ e jɔn ye a Konate don wa ko ne ye maalankolon yɛrɛ de ye o ye ko jɔlen ten donc ni an ye sinankunya faamu ka ba don a la jamana bɛ lebe laban min na n m'a fɔ a bi jɔ yɔrɔnin kelen dɛ nka a filen kɔnɔ ji maa bɛ se ka verify a la ni sinankunya minɛna
donc o la a ye dilanli kɛ fɔlɔ a ye ɲani kɛ fɔlɔ a ye fitinɛ dafaga a ye balimaw gɛrɛ ɲɔgɔn na donc ni ko sinankunya ye min ɲa fɔlɔ n bɛ se ka min f'i ye o ye waati kuntara surunya kama o y'o de ye. An karamɔgɔ o faamuyara o diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ an ɲɛ b'a la bi sinankunya a tunna denmisɛnninw yɛrɛ tɛ sinankunya dɔn wa maakɔrɔw yɛrɛ tɛ sinankunya ta k'a ɲɛsin denmisɛnninw ma an bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi mun de kɛra sababu ye ka sinankunya tunu an na. Bon an bɛ Ala fo fɛn min kɛra sababu ye ka sinankunya tunu an na o ye lamɔyɔrɔ ko de ye. Lamɔ de tiɲɛna den tɛ gɛrɛ fa la tuguni denw ka lamɔ n'o y'u ka karamɔgɔ ye o de taara kɛ bolola telefoniw ye ani télévision. Bon n'o kɛra karamɔgɔ ye fɛn min bɛ don kunkolo la denmisɛnnin fitinin bɔgɔ kɛnɛ de don kabini n'a fitinin a bɛ se ka don i sago la mais n'a jara ka ban a tɛ se k'a don i sago la tuguni. Fɔlɔ mɔmusow tun bɛ gɛrɛ denmisɛnninw na walima u bɛ denmisɛnninw wele ka gɛrɛ u la k'an ka nsiirin da jalo ɲɛ b'o nsiirin minnu na nin ye olu de bɛ adamadenya dilan dɔ bɛ se k'a f'i ye sisan ko nin ye muso dɔ ye ko a sinamuso fatura k'a denkɛnin to walima den fitinin to donc u ye tobili n'a ye tobili kɛ k'a bɛ sinamuso den tigɛ ko ni tuluji ye ka yɛrɛ den tigɛ ko ni ji ye k'a fɔ ni min bolo jara joona o bɛ dumuni kɛ tulu kɛra ka min tigɛ k'o ta bɛ ja wa bon kabini ye denw b'a dɔn la ko ja nin t'a sinamuso den fɛ denmisɛnninw yɛrɛ b'o dɔn bon o nsiiri minnu kun bɛ da o nsiiri de o musokɔrɔninfɛ baro ni o cɛkɔrɔbaninfɛ baro o de bɛ na ni sinankunya ɲɛfɔli ye o de bɛ na ni adamadenya ɲɛfɔli ye mais n'o tan tɛ dun karamɔgɔ taara kɛ télé ye télé dun na jogo minnu bɛ bɔ télé la an bɛ film minnu filɛ a bɛ kɛ anw fɛ yan film dɔw bɛ yen n'i y'a bɔ tubabu la i bɛ kungo sɔrɔ ka taa den ye i b'a sɔrɔ denkɛnin fa manamana ko kɛtɔ bɛ taa den dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la fa bɛ tila ka taa ɲɛbɔ o den fɛ kuma na fa bɛ ni da o den kan ko fa k'o ta fa denkɛ fana bɛ tila ka taa ɲɛbɔ o den fɛ f'u bɛ tila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ e yɛrɛ ni Ala cɛ tubabu bɛ sɔn nin ka k'a fɛ yen bon mais a filimuw bɛ taa anw fɛ yan i bɛ taa sɔrɔ den ni fa bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ muso kelen na kuma na muso b'a dogo denmisɛnninw b'o tagabolow lajɛ donc wele de sinankunya ni adamadenya kow ka ɲɛfɔ u ɲɛna u b'o bɛɛ filɛ kɔfɛ ko ye u bɛ taa tagabolo wɛrɛ ta min tɛ an ka tagabolo ye kuma sinankunya bɛ tunu n'o tɛ jalo sinankunya jɔyɔrɔ min bɛ a la adamadenya na fo ka taa se hali an ka lahara la sinankunya bɛ lahara nɔgɔya o kɔrɔ ye di jurumi bɛ sɛbɛn mɔgɔ kunna de n'i bɛ dimi o e jalo mana bonya cogo cogo e sigilen bɛ ka jamana n'i bɛ taama dɔ bɛ ka seno buguri cɛ o kumana hali maa tɛ se ka gɛrɛ la tellement que i ka bon mais numu dɔ bɛ na e jalo sɔrɔ o jamaba cɛ la fulakɛnɛ a kɛra cogo di wuli ka bɔ yen dɛ fula misidan e b'a fɔ e numu wa e kun e dangantɔ de bon a bɛ yɛlɛ mais n'a y'a sɔrɔ fula ni numu tɛ e b'o bonya min cɛ la ko tarawelaka dɔ ka na e cɛ jalokɛnɛ a kɛra cogo di u bɛ ɲɛ dɔn ni gɛrɛbuw ye ɲɛ dɔ y'i kun na tarawelekɛ bɛ fama ma o y'a sɔrɔ a bɛ dugu la parce que déjà nin y'an karamɔgɔ dɔgɔya mais nin nana sisan numu de don e ye fila ye a b'i nɛnini daminɛ kabi soda la fɔ so kɔnɔ ni denw ye kalandenw ye e yɛrɛ nisɔndiya cogo lajɛ ka i nɛnibaga lajɛ nin y'an karamɔgɔ ka fɛnba ye dɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ a bɛnnen don i ma wele de ka dimi ti dimi kuma na n'a bɛnn'i ma i kɛrɛfɛmɔgɔ a bɛ bɛn olu fana ma parce que nin ye karamɔgɔ sinankun dɔ ye kuma na jurumi tɛ sɛbɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ wa a tɛ fitinɛ wuli mais ni sinankunya tɛ dun kana maaba sɔrɔ a ka jama cɛla k'i b'a lagosi ni sinankunya tɛ bɛɛ an karamɔgɔ
bɛɛ bolo tɛ se ma donc jɔyɔrɔ min bɛ sinankunya na a jɔyɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a bilali fana kɔlɔlɔ min b'a la dɛsɛ b'o la farafarali b'o la fitinɛ bɛ o la dusukasi ɲɔgɔn kɔrɔ o bɛ o la n tɛ karisa fɛ bilen fiyewu o b'o la wa magosa bɛɛ b'a kɔfɛ e bɛ se ka dimi fila dɔ bɛ se ka dimi a muso kɔrɔ u bɛ tribunal ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban a bɛ jɔ min kan o de b'a bila muso b'a ye a ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na sababa a bɛ se ka taa fila dɔ fɛ yen numu dɔ fɛ yen ne ye filakɛ muso ye an kɔni kɛlɛ donna ni ɲɔgɔn cɛ an yafa deli ka dɛsɛ an bɛ tribunal ni fɛn bɛɛ la a ma sɔn numukɛ fɔ ni ɲana ma numukɛ t'i jeli ci a bɛ taa i diminen sɔrɔ i ka maabaya so kɔnɔ jama b'i nɔfɛ filakɛ n'a kɛra cogo di i kunkolo tiɲɛna wa hala t'i deli ko a b'i nɛni de wa i b'i yɛlɛ k'a kunbɛn fana i nɛnibaga don a b'a fɔ sinankunjo min b'an ni ɲɔgɔn cɛ sinankunya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn nin ko in dabila a b'a fɔ numukɛ ni e ko tɛ yan numukɛ ni e kun tɛ n kalila ala la a kun tɛ ɲɛ bilen dɛ nka e kama a banna o kɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ man ka ba i sinankun bolo mɔgɔ man ka ba sinankun bolo sinankunya nana adamadenya lafiyali de kama n'a y'a sɔrɔ adamadenw ye nɛgɛ ye sinankunya ye tulu de ye k'u ni ɲɔgɔn cɛ magaya mɛ n'a tɛ yen dun nɛgɛ jala dama ka sisan ɲɔgɔn na kɔni o nafa ka dɔgɔ donc kɛlɛ bɛ wuli dugu ni dugu cɛ san'a ka se fangaso taga ni ɲɔgɔn nabila ma ci bɛ bila sinankun ma dɔrɔn o sinankun bɛ na n'o nana o bɛ na kumaw ni ɲɔgɔn cɛ a t'aw deli dɛ a b'aw nɛni de ni sinankunya ye wa a bɛ sɔn fa b'a fɔ ko n'i kɛra yɛrɛ wolo ye ne ye tarawele yɛrɛ wolo ye n'i kɛra jala yɛrɛ wolo ye kumana daya dimini min b'i la i b'o bɔ n'ale nɛni ye nin ye dangatɔ de sa malangolo de jɔn y'an yɔrɔ yɛrɛ la e ma kunda de aw ka sɛbɛ ko i kun y'i tɔndɔ fɛn min kan i fiɲɛ bɔlen filɛ n'o ye cɛ yɔrɔnin kelen birima ta munuma ta et puis a y'i nɛni ka don so kɔnɔ ye i bɛ se ka dimi waati min na n'i t'a jamu dɔn n'i y'a jamu dɔn ka ban nin ye fatɔ de sa donc o la ni sinankunya banbana ni ɲɔgɔn cɛ jalo adamadenya bɛ lafiyaba sɔrɔ sinankunya ni fɛn min ka surun ɲɔgɔn na dɔɔnin o bɛ komi mɔkɛya ni mɔdenya mɔden t'i mɔkɛ sɛbɛ dɔn kuma caman bɛ yen i b'a fɔ mɔgɔ caman ma a bɛ dimi i bɛ jurumi sɔrɔ mɛ i b'a fɔ i mɔkɛ ma fɛn t'a la kumana jurumi tɛ sɛbɛn a kunna o de la hali diinɛ sira kan kira b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko n'ale manto si ye san 60 sɔrɔ ka ban ko a ka gɛlɛ n'a tɛmɛna san 60 kan ko a ka gɛlɛ jurumi ka sɛbɛn a tɔgɔ la o kɔrɔ ye di ni i si jɛra ka se degré dɔ la hali i bɛ kɛ i denw sinankun de ye i denw bɛ ko caman k'i la i bɛ yɛlɛ ten wele de i ka dimi jurumi ka sɛbɛn i bɛ yɛlɛ de o kumana i ni denw bɛ kɛ ɲɔgɔn sinankun de ye o la sinankunya a ye dilanli kɛ fɔlɔ bi a bilani kɔni a kɛra tiɲɛni ye kaban tiɲɛni kun bɔra an bolo fan bɛɛ fɛ kaban a kɛra tiɲɛni ye o kumana n'i ko jɔyɔrɔ min b'a la a jɔyɔrɔ a bɛ adamadenya dilan a bɛ adamadenya sabati wa a bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na wa a bɛ na ni danaya ye jalo ne tɛ e dɔn n ma deli k'i ye dugu tila fɛ e b'i ka mobili kɔnɔ ne bɛ voyage sira kan i bɛ se ka taa kuna kungo kɔnɔ i b'i jɔ ou bien n b'i lajɔ an karamɔgɔ a bɛ cogo di somɔgɔw i b'i laminɛ i bɛ taa min n taatɔ de bamakɔ e jamu duman kulubali kɛni fa de b'i la bɔ mobili kɔnɔ n ka don dɛ b'a fɔ kɔri n tɛ konatelaka dɔ ye dɛ malangolo ye ni ne ma ɲɛ ma i bɛ si kɛ yan bon n t'i dɔn i tɛ n dɔn i bɛ mobili portière dayɛlɛ fɔ n b'a fɔ n'i ma bɔ yen n b'i talɔ ka bɔ yen i b'a fɔ e fantan o don an ka taa dɛ kumana an bɛ ɲɔgɔn nɛni mobili kɔnɔ wa o pase ko fana bannen de ye pase sara t'a la bilen ayi ni i ko i b'o pase minɛ ne bolo ne b'i nɛni de o donc sinankunya in c'est à dire an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw kun ye nin ta ka adamadenya dilan ka se degré min na a tiɲɛni bi
anya ba kololo la kene kan ha ni I donna hali du do kono I diminendo do kono mako ye fendo kila I diminendo I tara kibi kele ke I tara senengun do soroy mako bi bo ni chedew Canada dimi ma hani marfa josolendo ni senengun yi nene ba akunshuli donc a joyoro ka bonko jubu ala sako ibanya bala ankara mo amya ye ka fo fana amedoni mina ko bi chama soboli sinangoya la mo do ka sinangu tlonga ka fari silangu tlonga akana ka ke ka daro jume bon o bebi soro la mo konnana parce que na fara ko sinangunya fana mase dimi koro membi ini mo cheka dimi koro jaga boya boala ko sinangunya bon o fana Anw Dambe do dando fana bala o jamana sisa neni jugu nason do be ka o ke senenguna ko senengunya no ere ti senengunya do senengunya klonga di neni banu neni jugu banu la karlin tala ibsaka fo a mogodo ewa I fata fa hanno farali ka o ti senena we kuma ode sino ibo fale mi ma peut-être ale ka sabara tse ko taka bodugula bon ona nyona kulunge kuma o e bi yele ale bi yele mais na takara se neni juguna son dogma abibo senengunya kono nana abita bla marabaliya kono ola me segin kana ka kuma ina Dambe donc adamadeya dande ma jira ela parce que en fait la moyoro la ni la mon tiena fait bedibi che ni den kunye neni jugu ke baba fo naya parce que bae den karamo folo isani fache donc baba fo naya ni nana abi nemina ba soni gui inena ibi kule aba fo ni nyona wore neni boy dable mbi nentike de ba do soni kera kan nemine tiena na sigara ngabli nembitike donc abi da yoro la o meni de umblarate neni model fenfanga du wa beke bi ni de neni ke nawe corriger wa corriger neni di o bi kla ka corriger ni neni bon donc la mon chenade sono ni de neni jugo ke abi welede ipseka min kala akera ka klum ni monti ubeka I soni ke ka anem na ntwa iye ni min ke ni sigera ka min kila ni c'est là que mi nentike bon mais ni de wulude neni ke e mi ba wele ka la de be fali de neni blanya fe bon ni ko ngo be nyanga ke ka o ke ka I kokoni ye do fara noko ka sigatala bon donc la bebi sigi la mo yoro de la suno senengunya mase nyogon neni ma ato neni jugu fokata se adamadiya yɛrɛ dan sigira neni jugu minnu na ka senengunya kɛ ko dépasser o fana ma fɔ an karamɔgɔ o faamuyara an karamɔgɔ ye diinɛ mɔgɔ ye wajulukɛla karamɔgɔ yalima an ka hadamadenya kɔnɔna na I yɛrɛ ka kuma silamɛya kɛmɛ ka dankari sinanguya la wa caman bɔra la o kosɔn bon minnu bɔra la o kosɔn an b'a fɔ olu t'a la kira yɛrɛ senengunya bila dɔw la o kira yɛrɛ ni dɔw ye senengunya kulo kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'an ko senengunya dɔrɔn fitne ni balawu inviteli dɔ de do ka bɛn do donc kira ni dɔw ye kulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o et puis dɔw yɛrɛ fana ye kulonkɛ kɛ kira ɲɛna o senengunya ye kulonkɛ dɔrɔn de o sɛbɛ ko tɛ ko maa b'i turu a kan donc senengunya adamadenya dilali politiki sira dɔ de do y'a faamu I bɛ se ka I ni mɔgɔ dɔ bɛ yen a ti bɛn ko la mais senengunya b'aw bɛn bon ni kɛra hali diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ni gɛlɛyara ka dama tɛmɛ mɔgɔw bɛ siran ɲɛ o ala y'o fɔ kira ye yɔrɔ dɔ la ko n'a y'a sɔrɔ o tun kɛra maa dusukun gɛlɛn dɔ ye k'u tun bɛ boli ka bɔ Muhamadu kɔrɔ bon ni dusukun gɛlɛn ni maa min tɛ dusukun gɛlɛn ye o ye jumɛn ye sisan o ye dusukun mama de donc senengunya y'o dusukun mama ye kelen de donc minnu bɔra la
dinɛ kosɔn an b'a fɔ olu t'a la n'i bɛ dinɛ yɛrɛ i bɛ don a la n'i ko dinɛ n'i tɛmɛna Hayidara kan i bɛ taa yɔrɔ jumɛn mais ale u bɛ min da ale ka sinankunya na Ala de b'a dɔn. A sinanku yɛrɛ bɛ tulonkɛ dɔ kɛ aw minnu ye kalanden a bɛ kɛ kabako y'aw bolo bon donc o la mɔgɔ kɔni t'a fɔ ko ale bɛ dimi mɔgɔkɔrɔw la donc sinankunya n'a fɔra ko dinɛ ye min bɔ a la an b'a fɔ o t'a la yɛrɛ de o kun t'a la ka kɔrɔ yɛrɛ de o contraire n'i ye dinɛ yɛrɛ minɛ i bɛ k'a la sinankunya nasira dɔw bɛ yen o tɛ Jalo ko ni Dumuya ko ye o tɛ Konate ko ni Kulubali ko ye dinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka nɔgɔya bɛ sinankunya dɔ créer a tɔgɔ ye di donsow ni karamɔgɔw o fana ye sinankunya dɔ de ye u bɛ bamanankɛ ni karamɔgɔ o ye sinankunya nasɔn dɔw de ye a kun de dɔrɔn ka adamadenya lafiya ani ɲɔgɔn cɛ et puis k'an dusukun jira ɲɔgɔn na parce que ne tɛ se ka ye Jalo dusukun fara k'a filɛ mais sinankunya kulonkɛ kɔnɔna kɔni n b'a dɔn i ye mɔgɔ min ye donc o la dinɛ tɛ mɔgɔ bɔ a la au contraire n'i t'a la yɛrɛ fiyewu n'i donna dinɛ na i bɛ don a la. Siga t'a la an karamɔgɔ an ka waati ale sɛnsɛnra ka se nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kɔrɔfɔ ninnu kan. Bon kuma kuncɛ kuma bɛ n bolo komi an nana an sɔrɔ foro kɔnɔ yan vraiment an b'aw fo k'aw barikada komi aw ye filaw ye aw ti sɛnɛ kɛ i bɛ n ka foro la i yɛrɛ ɲɛ bɛ kabasun na a ka ɲi kosɛbɛ donc o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada sinankunya ye hali bi Ala k'a sinsin Ala ka barika don a la a nana dilanli min kama hali bi Ala k'a faamuya di a ma ka aw yɛrɛ fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ o conseiller cɛba bɛɛ lajɛlen surtout a kalifa bɛ min na bi Usmane Seru Madani Hayidara Ala ka hali bi a s'a kɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Ala k'an n'aw kunnaja wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bisimilali i ka foro kɔnɔ yan bi an bɛ dugawu k'i Ala ka an ɲɛ min ye i la i bɔra ka kɔrɔfɔkan minnu fɔ Ala ka tulo kunnandiw kɛ k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye sinankunya yɛrɛ ye min a ka se ka faamuya jamana in kɔnɔ ni Ala n'a kira sɔnna a ma ka yira k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ka fana k'a fɔ ko fulaw tɛ sɛnɛ kɛ fulaw tɛ se ka sɛnɛ kɛ ka tila ka bagan mara o de la an banba bagan mara in kan anw bɛ bagan mara an bɛ sɛnɛ to bamananw bolo en tout cas ni nɔnɔ ma na saɲɔ bɛɛ o bɛ se ka kɛ basi ye mais nɔnɔ ma na dɛ foli belebele o bɛ segin aw ma nin waati na aw minnu sɔgɔlen bɛ an na danbe kɛnɛ kan an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ k'a fɔ an ni an karamɔgɔ Anw Mamadou Konate an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo Konatebugu la a ka foro la yan an n'a tun bɛ ka kuma fɛn min kan o de tun ye sinankunya ye nafa min b'a la a da sera a ma ani fana n'a bila la a bɛ se ka kɔlɔlɔ min se a ma a da sera o ma ani sinankunya ye koba minnu ta jamana in kɔnɔna na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ani sinankunya ni diinɛ u bɛ cogoya minnu na a da sera a ma hakilila jamukan in kɔnɔna na aw bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen o la an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna sigi caman Ala ka a latigɛ walasa an ka se ka faamuyaw caman sɔrɔ k'a lase mɔgɔw ma an bɛ foli belebele ta k'a ɲɛsin aw ma aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini masa fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yan na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.